Nebe signoritara neba furuta. Neba furuta mariajata. Gawusu Celebrata. Amarda ka cɛ lankolon ni n tɛ molobali ala dɛ est-ce que nin kunkolo ka kɛnɛ Ko bɛ lamɔ tɛ sa. tubabu filɛ nin n'a y'i ye dɔrɔn a bɛ i ka jɛngɛ yira Non, depuis n'i ye farafin foyi tɛ farafinna a ɲɛngodenya kɔ en India teatro español. wallahi n yɛrɛ b'i fɛ i yɛrɛ tɛ ka diɲɛ cogo min na ayi i ko ka diɲɛ cogo min wallahi ka Nanti kami nak tanya. akan sa Ni makin lebih apa ni bayar apa kata? oh itu mana kita Ika geriata betonnya tadi. Aku malah borayata. Ternyata manusia butuh kufayata bilata. Typhoon officiel. La magie du cinéma africain. Dans un monde où tout semblait si sombre, Gaoussou et Mariam ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gaoussou et Maria, une force d'unité. Leur amour brillant ne peut les séparer. Maram mun kɛra Mama, e nana de. awɔ mais mun kasi ko kɛra Foyi. ayi dɛ fosi wa Foyi ma kɛ mama. k'i sigi kelen na kasi la o kumana mun ye Gawusu sɔrɔ mun bɛ Gawusu la Foyi tɛ Gawusu la mama. ɔ den dun fɛn t'o fɛnɛ na Foyi tɛ mɔden na. ayi o se ka kɛ o Maram o ye tere juguya yɛrɛ ka kasi i yɛrɛ ma ten mun kɛra Foyi t'a la. I jɔ bɛna nin minɛ ne. ne dabaliya banna se ka kɛ cogo di k'i sigi kasi la hey tabarika foyi tɛ Ayi k'i ma baasi foyi tɛ k'i ma la. Timaru. ni ne bɛ bɔ Kulubali ka patron de don. Kulubali ka patron de don. tabarika la C'est dudatas. ne dabaliya banna Mama. A bɔra Espagne de o. Espagne Awɔ. o dun diyara ni Maram ne tun bɛ kalan de la Espagne nin t'o ko ɲalen o kalan ma dafa o nin tɛna ne kalan yan Ee mama. Ayi dɛ nin to yen dɛ. cogo di Ayi nin to yen nɔ. Nin cɛ in to yen. Nin nana tile fila nin kɛ de la nin ka tile fila kan ka dafa sini yɛrɛ de. A to yen a k'a ka tile fila kɛ a ka taa. A kana na n da don kuma caman. a bɛ taa se ne Awɔ. o tun kan ka dɔɔnin kɛ yan dɛ A ka ɲi ni Gawusu nana ne yɛrɛ laban b'a An ka fɛ taa an ka t'i bila i ka so kɔnɔ. ɲamɛ n'o tɛ n yɛrɛ sɛgɛnnen don Sama bali bena kuma.
Sama bali bena kuma Maliko mana geleya Sama bali kanga kuma Faso kuma na geleya Libu penser Jonshi tena kisi alikiyama Ni makeli mania jonye Ni faso kanudunu ya Ofene ye limania doye Sama bali Gausuro. ¿Qué pasada? C'est la vérité, vraiment. Bon, Gausuro. Oh. Gausuta. Nenanata. Vraiment. Mariamata. Munkelata se fa bonata. Ne regretata. Ne munke etata Mariamata nyakorolata. Ne Jotaro. Ni Jotaro vraiment regretata ni misarata kuseberata ni dogoyata Mariamata nyakorata. Gausuro. Se paqueta da mon intenzionata. Muscalita. Pardoni, Gausuro, pardoni. Non, il m'a fait qu'elle est là. Pardoni. Seulement, ne veut ni Fedron. Et En entreprise, il y a un bi. C'est-à-dire que en action, on a besoin seulement de votre signature. Ça, c'est vrai qu'il y a un pour qui y a clé sabati. Natalia ay minkila ay jikiti ko mun kila ina pour ki kase gagner o jikiti ko diko mais sara ko man ko tango no ki ka profiter anga fon fait ko bloquer le dos anga contrat fon fait ko bloquer le dos action no ka bela jeli débloquer ka be signer ne banake ta barakero là ça peut jouer sur notre entreprise. Moi je veux seulement anga ta barakero là ko de ka gagner ma anga ta barake quoi s'il te plaît anga ta Kosuto. Oui. Problème tarata. Verata. On verra tout, non, ça, il me fait un attaque de 6 ans, quoi, s'il te plaît. Un attaque papier au signé. Il dit l'air de. Ne ameta. Ne tata barakirolata. Ok. Problème taro. Merci vraiment, un attaque. Mais attends. Ijoata. Vraiment ta. Problemata be. Problem dorata be niyata nimna kumado fo eyata Problème. sebeyata. Oui, mon problème est. Problème, tu peux bien le trouver. Mina sayata. Kasa. Problem de kreata. Seseriata. Sebe. Il faut voir un médecin. C'est sebeyata. Doctoria, un doctoria, un oula, docteur. No, doctoralas. Ah, mais qu'est-ce que tu veux? Dusukashita. Dusukashita. Gausuro. Ni ba feata ka kuma eni Mariama feata. Nini maram? Mariama feata, Mariamata. Be walata ni be kumayata. Ibe fa kuma nini maram fa Aisha. Ko bana kama sa tu no nanga tabarakro la. Non, iba amak magisa. Mariamaro veletaro, Gausuro. Amu tu tak pernah lakukan asa. Amu kelak aku fero kumana sa? Ngatat. Agak mau follow. Oke, nyampe ya perlu angkat sampai salon lo. Ame kumani ko tidra ya perlu. Sino no mata baraka mai da wallahi. Non mata baraka. Fais un beguin no ide la sista. Faut que tu viennes. Makura, l'ami fidèle dans l'adversité, toujours présent. Tu as su nous guider. Ah, Malasta. Merci. Avec Ibrahim, Bijou et Baba, on avance. Avec Doul,
avec d'autres. Dans l'ombre, ta lumière, une vraie chance. Pas Thomas ainsi que Papa, les cœurs remplis de fierté, te regardent briller. C'est Doudatas. Effacer C'est Douda. tiɲɛ don koyi ja tiɲɛ don ja i bɛ bɔ Espagne de a bɛ fɔ tan yɛrɛ de Seydou a bɛ fɔ ten de Espagne. N'est-ce pas? Mhm. Ah, señorita, señorita Mai. española. ¿Qué? ¿Eve española? Awɔ. Ah, señorita, Wallahi, gracias, diyara ne gracias, fa. gracias, gracias. Mama, Oh, ko dɔw bɛ yen nɔ a dabila. gracias. Ayi. Ko Mun na dɔw sa ayi kuma ko dɔw bɛ yen nɔ kɛ a dabila mama ni kana nin ka ko kolokolo i yɛrɛ la. est Señorita? an fila de bɛ ɲɔgɔn kan kan mɛ e t'a mɛn o mɛ nin kɔni ne bɛ nin mɛn a bɛ ka min fɔ nin o de don a bɛ fɔ tan yɛrɛ de Espagne. Oh, kana kumata, jalusata, jalusata. La señorita. Señorita. Gracias, gracias. Wallahi. N'i Gracias. ye min kɛ fo ka n kɔntan. Contanata? N kɔntana. Nin diyara n ye ba de. El dinero, metaro español. I y'a banna. Ah, N bɛ señorita. taa yɛrɛ de walayi ne bɛ Dos taa. euros. ne ko Luskalita n'a ma ɲɛ i y'an lasigi i mago banna i t'an sigi kun fɔ ne an kana taa baarakɛyɔrɔ la Luskalita sabali sa Ah. A tɛ losirali taara o ye a bɛ mama de la. ayi dɛ an bɛ k'an ka Mariama. Espagne kan de fɔ. Assalamualaikum jama silamɛw. Aleykum salam. Layidu équipe mɔgɔ bɛɛ lajɛlen an bɔra tuguni dɛ nin y'anw nakan ye wa anw ma bɔ dɛ Bubu Kulubali a n'a balimaw a n'a fa n'a ba n'a ka kabila bɛɛ lajɛlen ani mɔgɔ a buruju bɛɛ lajɛlen olu de bɔra ka tila k'u tigɛ fila fa tuguni k'a to anw ye ko parce que la ko u ye anw kanu an bɛ baara min na ko baara lankolon tɛ ko anw ni dɛmɛni ka kan ka don kunfɔlɔ ninnu tɛmɛnen kɔfɛ a tilara ka wuli ni saraba ye tuguni belebeleba Bubu ye cɛ kumaba de ye ngana belebeleba ka bɔ k'i jɔ ni trépied dakabana de ye anw ye n'a y'an jan yɛrɛ bi an tɛ tournage yɛrɛ kɛ tellement que a nisɔndiya kojugu donc kuma t'an bolo quoi jama ka ca n tɛna kuma ka tɛmɛ nin kan an bɛ Bubu fo k'a waleɲuman dɔn Ala k'a sigiyɔrɔ diya a la a bɛ min ɲini Ala fɛ Ala k'a nɔgɔya ye a mago tɛ min na ɲɛnamaya kɔnɔ Ala k'a mabɔ a la Ala ka sigiyɔrɔ diya a la a balimaw k'u bɛɛ lajɛlen fo Ala ko a denw tɔnɔdonsi d'a ma a ye wari nin bɔ nafolo min na Ala ka caman bila a nɔ la Ala k'a nikun kɛnɛya c'est-à-dire nisɔndiya kojugu kuma tɛ n da quoi donc n bɛ bɔ kuma kɔnɔ ka kuma di mɔgɔ ma. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi. Layidu kanubagaw layidu lajɛjamaw ni layidu ekipu yɛrɛ ni ye aw balimakɛ n'aw denkɛ ka folikan ye Sejan Abubakar Jomade ni mɔgɔw ko ma ko Tifun dɔw ko ma ko Gawusu dɔw ko ma ko Tonton. Donc i n'a fɔ an ba bɔra ka fɔ cogo min na sisan nɔ a y'a bɛɛ fɔ toujours folikan saba o de bɛ ne bolo dɔrɔn folikan fɔlɔ o ye Ala n'a kira o n'an bangebagaw o n'an kanubagaw n'an dɛmɛbagaw bɛɛ o y'aw bɛɛ ka foli ye folikan filanan o ye dɛmɛbaga kɛrɛnkɛrɛnnenw ye Tonton Abdulayi Tarawele Kasim Jara Anisa Mayiga an dɛmɛbagaw bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n bɛ ni mɔgɔ ninnu tɔgɔ fɔ Bubu Kulibali, c'est ça non? Bubu Kulibali, kuma tɛ ne da bi i bɛ ka nin ɲumanya min kɛ ka sɔrɔ i yɛrɛ koronnen don an bɛ ka an ka nin débrouiller cinéma in kɛ don dɔw la pour que an yɛrɛ ka se terrain sanfɛ Ala de b'a dɔn an bɛ maɲumako min kɛ mais i bɛ ka nin dɛmɛ ninnu ta ka ɲɛsin an ma a diyara an ye a boɲana ma Ala k'i sara fɛnɛ donc o cogo de la bi mon grand bɔra ka fɔ n ɲɛna n'o ye Namori ye an bɛna tournage daminɛ bi dɔrɔn a ko n ma ko Bubu ko k'a kɛ to ɲini k'an fɛ wagati in na kow ka ca
un rebalement qui est au mariage bénalé. C'est bien ça. Oui. Donc, voilà. Ah, voilà, donc un neveu. Ou un bébé. Donc, quand on a mariage bénalé. Donc, quand on dépasse au Tchale, donc, quand on a double la cana. A donc on a des tchèques. Au Belango, on est sécurité bien, on a traité ça. Ay bubu ye war min bila kana dafale sera ma an yɛrɛ y'a dafa ani trépied trépied filɛ nin ye i bonya b'a la aw bonya b'a la layidu kanubagaw kulubali ye nin wari layidu élément an bɛ tila ka tɔ bɔ layidu élément Dengerin kurani. foli sabanan o ye layidu élément ta ye olu mun bɛ nin cɛsiri la olu bi alhamdulilayi rabbil alamin mɔgɔw bɛ ka layidu apprécier kosɛbɛ ne tɛ dɛ cɛ dɔw de bɛ n kɔ muso dɔw de bɛ n kɔ n'aw ɲɛ b'u sigilen ka nin kɛnɛ kan yan nɔ ninnu de bɛ ka sababu lamaga cogo bɛɛ la pour que an ka bouger sinon ni an yɛrɛ don ni ne yɛrɛ don foyi donc n ka foli ni ka waleɲuman b'u ye fɛnɛ olu ka dɔrɔmɛ kelen ni dɔrɔmɛ tan an y'olu de fara ɲɔgɔn kan k'a dafa ka taa nin trépied in san donc an bɛ ala deli ala ka barika don a la ala k'an bɛɛ lajɛlen nafalan bɔ a la voilà o de tun bɛ ne bolo ka fɔ an ɲɛna hakɛto bɛ nin kan sɔrɔ yala Mohamed. Basi tɛ alhamdulilayi layidu yɛlɛma mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo n'i y'a mɛn bubu b'an dɛmɛ a bɔra an yɛrɛ la an ka cɛsiri donc adamadenya ye fɛn jumɛn ye an tɛ se ka foyi fɔ bubu foli dɔrɔn quoi tiɲɛ na mɔgɔ kɛra ne yɛrɛ nisɔndiya ne sera kuma o kuma ka gɛlɛn ne ma dɔɔni quoi kuma ka gɛlɛn ne ma dɔɔni mais bubu kulubali n b'a fo n b'a balimaw fo donc a y'a dɔn ye quoi a y'a kan ye fɛnɛ donc a ye fɛn fɛn fɔ a bɛ k'a kan ye fɛnɛ a jɔlen don yɔrɔ min na n b'a dɔn charge ka ca kan mais bɛɛ n'a ko don quoi hali bi ala ka furu ni si bɛɛ ka kɛ siman fila ka furu ka se bolo b'a la donc ala sɔnna ma an bɛ foli d'a ma kuma foyi tɛ ne da walayi ne bɛ bɔ kuma kɔnɔ k'a di kuma ka gɛlɛn kuma ɲɛna a ɲɛna kosɛbɛ an bɛ foli di layidu lajɛlibaga bɛɛ lajɛlen ma minnu b'an lajɛ Bamakɔ yan Mali kɔnɔ yan Mali kɔ kan diɲɛ fan tan ni naani fɛn o fɛn b'an lajɛ fɛn o fɛn b'an dɛmɛ aw bɛɛ ni ce aw yɛrɛ kuma kɔni ka gɛlɛn ne ma caya la kuma ma nɔgɔ ne ta ye duwawu ye a bɔra nafolo min na ala ka barika don ala ka n'a ta yɔrɔ lankolo halisa ala ka kan bɛn dɛmɛ caman bɛ ala bolo ala k'a nɔgɔya ala ka sababu ɲuman k'a ye ne b'a bila yan Kana kasi bɛ n kɔrɔ. An ba. an buramuso Kɔli lamaga. ne de ye buramuso ye film kɔnɔna na Gawusu buramuso ye ne ye Namori fana buramuso kɔrɔ parce que Namori binnen don sisan a binnen don buramuso kɔrɔ a bɛna dɔ fɔ mais ale ka bura yan n t'o la bilen fangaba t'ale la tuguni ni cogoya t'i bolo ne t'o la ko a tɔgɔ yɛrɛ bɔra Bu Kulubali tiɲɛna n den ye mais i ma denmisɛnniya wale kɛ nin diyara n ye kosɛbɛ sisan kɔni an bɛ ni jamu yɛlɛmɛ k'a kɛ Dumuya ye Fakɔlisi ni y'olu ka baara de olu bɛ nin kɛ i ni ce i ni baraji halisa an bɛ duwawu la ye duwawu belebele an b'o k'i ye halisa a bɔra nafolo min na ala k'a ɲɔgɔn 100 fara kan nafolo nin kan a bɔra nafolo min na ala k'a ɲɔgɔn 100 fara kan halisa a sabanan a bɔra nafolo min na ala k'a ɲɔgɔn 100 fara kan duwawu belebele ne bɛ dan yen ne n y'o duwawu de k'i ye nisɔndiya min b'anw na sisan a ka bon dɛ nisɔndiya min ka bon cogoya min na n'i ni yirali la i t'a dan yɛrɛ sɔrɔ a diya kojugu an ye n'i ko nisɔndiyabagatɔ ma ko tasuma fifa n'a daji m'a faga a nunji b'a faga bon ne bɛ dan yan i ni ce i ni baraji a diyara n ye. Bonjour. Espagnol. Clarita. Bonjour. Bon, vraiment, je peux parler normalement après, je peux parler espagnol. C'est comme tu veux, c'est comme tu veux. Voilà. Bon, vraiment, moi c'est Ibrahim Sissé. Donc, né de Luz Clarita et Laïdoula. Voilà. Akana ka kono ko mbe bomana kamere. Chani muso to ko bomana kamere ko so be. Chani to ko muso to ko Luz Clarita. Voilà, Luz Clarita. Voilà, donc Boubou Kulubali, vraiment on vous remercie. Ambi fou dante folie mina. Vraiment ala ka chama blano ala ka na fulu jidi ala ka furu ni shiben. Ala san ala ka anto ɲɔgɔn ye. Donc
Boubou Koulibalita. Soliota. Putain, Julien. Koulibalita. Espagnol. Soliaro. Koulibalita. Koulibalita. Namutata. Namu. Kosobero. Koulibalita. Boubou Tata. Koulibalita. Inicheta ika ngani ya nyuma yata alakana fulu tamambata dimata fugata munketa. Alhamdulillah rabbil alamin. Vraiment merci beaucoup niga solu kay niga solu kay. Donc sur ce ala ka furu ni shibe ala ka ndenga ka furu ni shibe ka fara dola ame nyongo bolo lay do élément ni ko foli kay ka la santé me bako pema trengena bubu Koulibaly naka demayo awni ciawni baraji. Voilà, nous le faut demain, demain. Nous faisons avec un lajja, nous j'aime ni commentaire ou que nous faisons demain. Nous me doit que l'un nous faisons demain. Nous me que ni tant tiens maga forfait ou ça. Faisons demain. Donc aussi qu'on a découragé un gagnant comme mais allez demain nous chite. Asbullah. Allah wasara boy. On a baraté na jola. Merci beaucoup. OK, donc on commence le tournage. Luskalita. Namanya yana sigi magubana. Itan sigi mufa nek angana tabara rola Luskalita. Sabali sa? Ate Luskalita la we. Abe mama de la. Aire. Amega ngas kan fo. Calmos. Non, mais avant la sigi. Non, Luskalita avant la sigi. Calmos. Gausuro, la señorita. Ay sur don do ka ko. Bonto. Gausuro. Vraiment. OK, calmos. Non, soyez sérieux. Désolé. On kan ta braque yoro la mais ni egui ka claque en la sigi. Ya famaro. Ni jotaro. Mama na ne afini. Ko suga patron ne do. Emna espagnol kan fo damine sisan. Taire tar la kuma ka chan ante ka. Mais ni yere espagnol est espagnol ka yere do finalement parce que là avec fota yere. Kana kuma felata. Tadonta. Gawata. OK, utado madelegase. Ne la bombe ni ga chendi maram masade. Na musota. Classique on espagnol comme forana ola o ka kendi. La kanta kalera. Itan sigi ku fa yana. Gasuro. Neata. Vremata. Neata, ni señoritaro. Ni ayero ojordiro. Très content. Ian la sigi ka kimma ibe fa kamane ni maram fe. Mimbe ya fo. Donc, ni a décision tara. Ni be señoritara. Ni ba furu. Ni ba fruta mariajata. Dauso. Celebrata. Amarda ika langoloni. Nta mulo bale alare. Eski ni mulo kakene. Ne yɛrɛ dabali bana sɔrɔ k'ale bɛ fɛ k'e furu. Est-ce fa t'e la? N yɛrɛ sɔn ja kojugu. N t'a dɔn bɛna min fɔ. N tɛ molobaliya la dɛ. Ko man di ye ka kɔrɔ. I y'a mɛn. E k'a lajɛ ko frite soufflasi. Luskalita, c'est pas comme ça que ça se passe. Kangari da yɛrɛ a k'a ka molobaliya kun bɔ n kan. N tɛ molobaliya la dɛ. Non, a ka ɲi de sa n'i sɛbɛ fɔ ka ban. Mais nin lajɛ. A ka ɲi de. Mɔgɔlangolo. Kabiri kuma jumɛn n y'a f'i ɲɛna n k'i kana kolo ni mun ye. Luskalita, Mali la yan nɔ kow tɛ kɛ tan cogo la, d'accord? Ici, il faut suivre des procédures. I y'a faamu n'i b'a fɛ furu sira kan ne y'a f'i ɲɛna mairie taara an ka taa baara la mais comme i insistera ko dusukun na ko don ne yɛrɛ bolo a bɛna ko gɛlɛnman ba dɔ de fɔ. Kunkolo yɛrɛ n ko nin bɛɛ ne ka kɔlɔlɔ yɛrɛ tɔ ye. Mais Gausuro, ni ne ma furu tɔ ne bɛ saro. Ni e ma jɔn furu? La señorita. Buramuso. Te quiero, mi amor, oh la la. Hey, i ka ko kun bɔ n kan. I tulo bɛ n na kɛ. I t'i ka molobaliya kun bɔ n kan. Vraiment. Oh, errero. Bon, sisan attends, c'est simple. An ka taa baarakɛyɔrɔ la parce que furu. Ni mago bɛ furu la Mali la yan nɔ an danbe ye min ye a tɛ kɛ ten i t'ale lasigi k'a ɲɛfɔ. On passe par les, comment on appelle là, même les griots, les hommes de coutume. On met comment on fait jelikɛ dɔ de ɲɛna ale de bɛ taa ɲɛfɔ. Gawusu mun jeli ko kɛra mun musokɔrɔba ni ɲɔgɔnna denmisɛnnin. Ayisa n bɛ ka furu tɛmɛ sira de fɔ a ɲɛna. E ta ko ta furu tɛmɛ sira de bɛ ka fɔ a ɲɛna tan. Jeli de bɛ ɲini o ma taa ɲɛfɔ denmuso somɔgɔw ɲɛna. Ok, comprendo. Griota. Voilà. Jeliata. Soliota. Wɛrɛ de ko don jeli de bɛ ɲini bon ne bɛ taa baarakɛyɔrɔ la Luskalita an ka taa baarakɛyɔrɔ la.
Gausuto. Ai sai wuli angata barakara la banya. Am klau. Gausuto. Ne te tata barakarata. Non, Gausuto, c'est bon toi. E ka tata barakarata. Benite papier te signer angata salu skaita. Angata. Ça va lire. Ne be ko sebelata. To ite ta quoi? Non, ne te tata. Ne te tata. Ok, bon, madame, ne be ta. Non, ne be ta. Gausuto. Ne be sérieux là. Ita wuli ka tika barayaro la. Moi, je vais faire remonter ça au niveau de la salle parce que quand ben ni nada la barakara kambola. Gausuto. Oh. La señorita. La señorita. Pardona. Benefeta. Amitata. Hey! Jika mulo balia kunta bonka. Ikulo benake. Ika mulo balia ni ma kunta bonka. Me teka. Ela mu suye. No mulo bali sirite. Gausu. Gausu. Mulo bali. Gausu. Ngono. Ni mata ni mina vaya abina va. La hawla wala quwwata ijo. Ni nga clinic ma. Ma fo. Teme ni siginga. Mariamo rabatige. Ala jeba ni mina vaya. Mama.